Cherifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walimadɔn an ye de fɔ karo karo surafanato mana dun an bɛ fasoden wele nin kɛnɛ kan bi maaba 4 de b'an bolo maa dugulentu ye jamana nin kɔnɔ maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Marafa Ture ni ko Marafa Ture an delila ka wele a nana an ka kɛnɛ kan voilà Marafa folikan jumɛn b'i bolo k'i ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Bon bismillahir rahmanir rahim an bɛ Cherifula filɛbaga bɛɛ fo ka sababu ɲuman fɔ n'o ye an karamɔgɔkɛ Cherifu Usmana Madana Aidara ka jamanaden bɛɛ fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka dugawu kɛ Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kolosuma Ala ka Mali sɔn Ala ka malidenw sɔn Ala ka k'a ka Alaya kama k'a kɛ Rasul kanu kama alayhi salatu wassalam. Merci beaucoup i Touré maa filanan o fana tɛ maa dogolen an y'a wele a nana an ka kɛnɛ kan Docteur Adama Traoré consultant Adama folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Ayiwa n bɛ foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka aw yɛrɛ fo ka weleli la aw ma wele nin kɛnɛ kan ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo awa mara fɔ cogo min na Ala ka jamana sumaya Ala ka hakili ɲuman d'an ma awa an ta yɔrɔ n'an taabolo Ala k'o kɛ ko sabatilen ye foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ani jani baraji. Merci beaucoup i Traoré maa sabanan o ye Makan Fofana ye Askoma Makan vraiment merci beaucoup an ye wele na an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. N bɛ Cherifula filɛbaga cɛ n'a muso n bɛ bɛɛ fo ka Mali consommateur bɛɛ fo k'u ni muɲu k'u ni sabali an bɛna sigi min kɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma. Merci. Merci beaucoup. Il faut faire. Maintenant, on va te madougler. Aya wuli anananga kenega. La voix passée. Mohamed Diallo. Vraiment présent. Merci beaucoup. Faut le cas du balbolo quand il s'est Cherifula filɛbagaw ma. Donc nga foli bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ fɔlɔ parce que ale min ye nin sababuya bɛɛ de fɛngɛ en même temps nga foli bɛ Cherifula télévision lamɔgɔ bɛɛ lajɛlen et maliyɛndenw bɛɛ nin wagati in kɔnɔ nga foli bɛ bɛɛ ye ka bɛɛ fo bɛɛ ka muɲu ni ka sabali la. Merci beaucoup i ni ce ni mɔgɔ ma an bɛ direct la Cherifula TV la mun ye radio ye donc 95.7 Boubacar Traoré Enfré kosɛbɛ kuma b'i bolo. Ok an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati nin na maa o maa sɔgɔlen bɛ Cherifula télé la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin wagati nin na laada don kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an na Cherifula télé jabaranin kan ka se ka baro sigi boloda jamana kɔnɔdenw ye baro sigi min bɛ tali kɛ jamana kunkan o kibaruya kan bi ye kare ye wa bi ye novembre kalo tile 30 ye san 2025 bi novembre kalo tile 30 sa y'a fɔ cogoya min na an wele bila maa hakili juru caaninen dɔw ma tuguni u kana se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye nin wagati laban in na gɛlɛya min tun bɛ an ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ tajiko nasira kan ayiwa a ko nɔgɔyara dɔɔni o la o da bɛna don o la bi su in na a nɔgɔyara sira min fɛ ani fɛɛrɛ minnu bolo dalen don don nataw kɔnɔna min b'a to hali bi a bɛ se ka nɔgɔya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o da bɛna don o la bi su in na min b'a to jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a fɔ cogoya min na minnu bɛ ka n'a ye Cherifula télé jabaranin kan o sɔgɔlen b'an na nin wagati nin na o la wa minnu bɛ k'an lamɛn radio kan nin wagati na an b'u fana fo wa minnu bɛ k'an lajɛ page Facebook kan an ma ɲinɛ o fana kɔ ani YouTube kan ani an dannen to o fana ma sabula ni i donna Google kɔnɔna na ni ye Cherifula télé taper dɔrɔn donc i bɛ an sɔrɔ donc direct kan o fana kan an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin bɛɛ kɛ kun ye min b'a to mɔgɔw bɛ se ka an sɔrɔ bonya ni karama ni ladiriya kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye kunnafoni ka sɔrɔ a wagati kofɔlen na. Boubacar kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ an b'a daminɛ ni Marafa Ture tiɲɛ don waati dɔ tun kɛra an tun ye invité an ka plateau kan i nana i ka hakilina di mais bi an y'a ye nin waati in na mun ye essence ko ye donc yala an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabi alamin wa. Bon bismillahir rahmanir rahim ne bolo an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabil alamin mais sani n ka don détail ba la n bɛ maliyɛnw yɛrɛ de fo Mali bɛɛ lajɛlen u ka résilience la u ka muɲu an'u ka sabali la an'u ka faso kanu na ko k'i faso kanu ko limaniya dɔ don dɔnnikɛlaw ko ten tɔ ne bolo an bɛ maliyɛnw de fo k'u barikada parce que k'a fɔ nin wagati bɛɛ ka kɛ mɔgɔ si ma bɔ i cogo la mɔgɔ si ma yɛlɛma ne bolo maliyɛnw kan ka fo ka tila ka autoritéw fo k'u barikada u ye hakili jagabɔ minnu kɛ ka na ni hakilina minnu ye pour que tajiko in bɛ se ka nɔgɔya fan bɛɛ lajɛlen fɛ bon o sababu kama an bɛɛ lajɛlen jɛra ka baara kɛ bɛɛ jouera bɛɛ y'i ka partition kɛ pour que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ o de nana ni sababu in nɔgɔyali ye kosɛbɛ o kumana halisa an bɛ Ala deli o min filɛ nin ye o ka kɛ ko kuntagalajan ye que ça soit quelque chose de périn min bɛ kɛ wagati jan ye an bɔra fɛn min kɔnɔ an kana se ka segin a kɔnɔ cogo min na
an kɔni b'o laɲini de kɛ faamaw fɛ halisa wulikajɔ min bɛ sen na ni min ma fara o kan o kana b'o la pour que population bɛ se ka taji sɔrɔ sɔrɔcogo bɛɛ lajɛlen na nɔgɔya kɔnɔna la alayhi salatu wa salam. Baga n b'a fɛ k'i ɲininka bi i bɛ plateau kan en tant que qui? Ne bɛ plateau kan en tant que président du groupement des syndicats des transporteurs et conducteurs routiers du Mali. Ne bɛ k'olu de représenter plateau kan bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ carburant ko in na chauffeur ye jɔda min kɛ a ma dogo maliyɛn si la transporteur ye jɔda min kɛ a ma dogo maliyɛn si la mais nin bɛɛ kɛra autorité ka dɛmɛ de kɔnɔ. Parce que n'i y'a mɛn ɲɔgɔn donba t'a la ta i mɔgɔ de sɔrɔ k'i ɲun o tuma na anw mana kuma cogo cogo an bɛ autorités de fo parce que olu de kɛra sababu ɲuman ye anw ka se ka taji in donni ka don jamana kɔnɔ. Merci beaucoup Eric Bokar. Ni kun ye Marafa Touré k'a filɛ docteur an bɛna ye fan fɛ sabula san'an ka don détail kɔnɔ mais docteur ne yɛrɛ ɲininka ni gɛlɛya ko nin a cause yɛrɛ kun ye mun ye dɛ? Bokele ni ce i ka ɲininkali la an bɛ nin min kɔnɔ nin bila ko tɛ koyi ne maa ko bɛ pétrole ko fɔ bi ne kan ka kɛ maa fɔlɔ min b'a ko fɔ maa fɔlɔ min ye litiri kelen don Mali kɔnɔ privé kɔnɔ ne de don pétrole ko dɛmɛna ne de la Mali la nin ko daminɛna na n kɛra sababu de ka di maa ma Ala ka hinɛ la bi c'est que an b'a bacili an b'a fɔ o ma ko aliment bétail n teri don ayiwa k'an to fonctionnaire international la n ɲɛ yɔrɔ n ɲɛ farafinna bɛɛ yaala n sera Niger ni Nigeria ni Benin fana kɔnɔ n y'a ye taji ko bɛ cogo jumɛn ye n y'a ye Niger taji tun ye a waati dɔrɔmɛ 20 Mali la u b'a feere dɔrɔmɛ 48 ko mun nana n'a ye fɛn fila Niger dɔrɔmɛ 20 Mali 40 kɔ Niger bɛ comme Mali il y a pas de mer o ni Mali bɛ version kelen de la a fɔ wɛrɛ de kana olu bɛ se ka feere da la min ka ɲɔgɔn ta cogo jumɛn n y'o de ɲini k'o si dɔn a waati la o y'a sɔrɔ Babajara de ye ministre des finances ye Umar Kulubali y'a ka conseiller technique principal ye son secrétaire général n bɔra n tɛmɛna Mali fɛ ka se Umar ma ka ɲɛfɔ a ye n ko mais n ma faamuyali kɛ dɛ n ye min ye n ka faamuyali kɛ min y'a nɔgɔya n ko privé de bɛ essence bɔ Niger ka na Niger a laban Total Elf minnu bɛ yen nɔ Texaco n k'u b'a ta privé ka damada la o de y'a prix jigin donc privé de y'a jigin n ko munna a tɛ privé da don pétrole ko la a ko o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn multinationale ninnu ba ninnu i bɛ taa privé da ta ka don o la o bɛ se ka mun kɛ n ko ye min ye a bɛ se ka kɛ Niger b'a san Nigeria de koyi an fana bɛ se ka taa san ka bɔ sira fɛ ka na n'a ye Mali la a ko n'i bɛ se k'o kɛ ne b'a fɔ Baba Yɛrɛ Susi n'i bɛ se ka possibilité kɛ k'a bɔ Niger ka na kuma surunya a kɛra ten de awɔ Yasa ye Batiri wele k'a ɲɛfɔ a ye n ko maa bɛ n bolo Niger min bɛ se ka pétrole d'i ma ka na Mali la Garba Ousmane Garba a seginna Maradi n y'a ni Sel bila Sɛgɛnɛ Batiri de bila ka ɲɔgɔn minɛ n de kɛra sababu ye les 3 millions de litres au waati c'était pas licence autorisation de don o y'a sɔrɔ c'était ORSP Office de régulation du secteur pétrolier k'e bɛ de tun y'a ɲɛmaa ye ne y'a million saba de sɔrɔ ka di Sɛgɛnɛ ma an ka Nigeria daminɛ o tɛ ko fitinin dɛ o y'a sɔrɔ Mali la multinationales bɛ pétrole bɔ kɔfɛ ka na n'a ye n'u bɔra ka na n'a ye ka na se an ka frontière la u b'a fɔ ko la valeur CAF dɔɔni bɛ ta o de kan Mali ka sɔrɔ a la a waati n'i ya valeur CAF bɔ a la ka dɔɔni bɔ a la Mali bɛ dɔrɔmɛ 6 de sɔrɔ 30 francs par litre o de tun ye Mali ɲɛyɔrɔ ye o y'a sɔrɔ société ba bɛ yen ko Petrostock
awa ne y'a sɛbɛn jugu ma k'a fɔ ko an bɛna fɛn ladon yamaruya de b'a kɔnɔ olu ka yamaruya di affaire économique la u ka sɔrɔ k'a lase ORSP ma k'a fɔ ko privé bɛna don pétrole ladon Mali la an ye pétrole fɔlɔ min ladon seri fɔlɔ min don n'a sera Mali la yan an ka valeur CAF dɔrɔmɛ 28 de tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ il y avait 140 francs de différentiel min bɛ sara fu o de kɛra sababu ye an ka licence fɔlɔ don fɔlɔ min kɛra de 30 francs Mali yɛlɛla à 180 francs sɔrɔ o de y'a kɛ le gros pétrole est devenu la vache laitière de la douane o y'a sɔrɔ c'est-à-dire joli bɛ don pétrole fɛ donc o ye kuma daminɛ de ye n y'a f'i ye donc ne b'a daminɛ la awa kabi pétrole bɛ a fɔlɔ la mais kuru min y'a kɛ kaban ko ta y'o kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ pétrolier 5 de bɛ yan Elf Total ni Elf ma fara ɲɔgɔn kan Elf Total Shell Texaco ani Mobil olu 5 de tun bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ pétrole ladon Mobil tun ta ye dépôt ye tɔ bɛɛ bɛ taa bila u fɛ yen mais nin baara kɔnɔna na Petrostock n ko aw ka jɔyɔrɔ jumɛn y'a la o tuma na Mali y'a yɔrɔ dayɛlɛ ko Petrostock aw de kan ka kɔlɔsili kɛ mais a bɛɛ b'u bolo o bɛ se ka sɔrɔ kɛcogo jumɛn kabi ko caman daminɛna koyi awa mais min b'a kɔnɔ n bɛna kuma lasurunya ka d'a kan Mali n y'a f'u ye depo min bɛ yen o ye multinational de ta ye a bɛ depo ɲini Petrostock nin il faut k'ale ka depo ɲini a yɛrɛ ye n'a ma depo ɲini aw yɛrɛ ye ka k'aw yɛrɛ ta ye n'a tora ninnu ma don bɛna se an bɛna se k'o dɔ kunna an b'o de kunna bi. D'accord. Bɔkari ni tun ye n'ala dɔ ye voilà ka bɔ hakili lajigi donc an bɛna mankan fɔ fana an bɛna e fan fɛ bi bi in na parce que ɲininkali nin a bɛ n kɔnɔ a mɛnna mais n tun bɛ a kɔnɔna k'aw ɲininka parce que a ka jɔyɔrɔ ASCOMA a bɛ kɛlɛ caman kɛra mais ne ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min sani an ka don mais ni crise ba nin daminɛna an ma an mankan mɛn pourquoi. Alhamdulillah. Tarawele ɲininkali a ɲɛna an m'o mankan mɛn o ye kabako ye sinon crise daminɛna komi jamana in ye crise gérer cogo min na a ma gérer maa si kɔfɛ n'i ye Bamako lajɛ au niveau du district de Bamako gouvernorat la ntɛnɛn o ntɛnɛn réunion bɛ yen ne yɛrɛ de bɛ ASCOMA représenté o ye gouvernorat ye kabiri crise daminɛna an b'a kɔnɔ au niveau national tarata o tarata président yɛrɛ b'o kɔnɔ donc ni mɔgɔw jɛra ni fɛn kɛra kɔfɛ de i bɛ se ka t'i sigi kɔfɛ ko nin kɛra tan a ma ɲɛ a donna tan a bɔra tan mais ni mɔgɔw jɛra ka fɛn kɛ a bɛna min ka a taara o sira fɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn ka bɔ kɔfɛ ka taa kuma dɛ o ye kelen ye filanan ne yɛrɛ dɔ mɛn ni kɛlɛ mais n dɔ mɛn ni barika da ye c'est pourquoi Manden télé la kumana n ko bi chauffeur barika da sɔrɔsigɛ bɛ bɔ a b'a dɔn misa o a bɛ bɔ o de kan mais chauffeur bɛ taa sigili kan mais anw ka chauffeur ko olu fana bɛ taa saya kan u kana sigi mais olu bɛ taa c'est-à-dire o kɔnɔna na fɛn o fɛn b'i kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye halala ye i b'a bila i bɛ tugu kɔ gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo o la jamana ko tɛ dɛ olu ye jamanaden e ye jamanaden olu sɔnna ka to e donnen dugu kɔnɔ yan a cɛ karamɔgɔ i b'i cɛsiri dɛ i b'i cɛsiri i b'a ku o de la n y'a ku ka kuma mɔgɔw fɛ ma se ni arajo in na yan a ma se ni télé ma se Manden télé Serifula la yan mais n ye débat kɛ Manden TV la président ye débat caman kɛ a bɛ komi Adama kelen o ye babila wɛrɛ y'a kunna a fana ye kuma caman kɛ o ye association de consommateurs kɔnɔna ye
an ye mɔgɔw kuma ɲɔgɔn ɲa mɔgɔw bɛ se k'u hakili sigi cogo min na parce que hakili wuli de nana ni ko caman ye mɔgɔw hakili bɛ se ka sigi cogo min na ani maa minnu bɛ yen n'u ye juguya ta parce que o kɛlen ko ka fɔ a la o yɛrɛ a kɔnɔna na dɔw kɛra ko mun tɛ maliyɛn ye bilen parce que kuma minnu na chauffeur b'a la k'u bɛ sa dɔw b'a la k'o gasoil ta ka taa feere dajugu la i yɛrɛ t'a dɔn maliyɛn bɛ se k'a kɛ mais jamana fana bɛ jɔ gɛlɛya de kan jamana o jamana bɛ yen n'a bɛ f'i ma ko nation o tɛ se ka kɛ fo a ka gɛlɛya dɔw de tigɛ ɲɔgɔn fɛ mais nɔgɔya kɔnɔ non hali ni du ye nɔgɔya hali ni dudenw n'a ma gɛlɛya n'a ye nɔgɔya dɔrɔn nati gɛlɛya bɛ na don min na du bɛ ci. D'accord. Ok, voilà, parce que n'a ɲininka a ko ko effectivement i y'a faamu donc an bɛna Mohamed Diallo tiɲɛ don o don i ni Marafa aw tɛmɛna yan an y'a ka hakilinaw di bɛɛ y'a faamu et je pense que a ye mun fɔ résultat lu bɔra sisan donc bi an bɛ ɲininka est ce que an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilayi mun ye Kabila ko ye. n b'aw fo aw ka question in na n bɛ min fɔ bi an bɛ se ka min fɔ pour que maliyɛnw ye parce que n'i bɛ kuma mɔgɔw ye n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye i bɛ fɛn fɔ maliyɛnw bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye et puis hali n'a man di mɔgɔw tulo la o ka mɛn n tun y'a fɔ ɲɛna n ko aw b'a mɛn tile fila in na Bamakɔ kɔfɛ dɔwɛrɛw bɛ na Segu ni fɛnw a y'olu mɛn donc n'i bɛ baara min fana kɛ i tɛ se k'a bɛɛ fɔ ten k'a fɔ k'a b'a confirmer an b'a fɔ bi kɔni alhamdulilayi caman bɔra problème na min ye essence ko ye o nɔgɔyara gasoil ko c'est vrai difficulté ni dɔw b'a la mais fɛn mun bɛ sira kan dans ces 2 jours là a bɛ na ye a bɛɛ bɛna nɔgɔya a fɔ k'an bɛ segin i n'a fɔ kɔrɔlen min kan mais a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni parce que Bamakɔ dɔrɔn tɛ maliyɛnw ka bila u kunna donc hali mɛ sanni ka dossier la n ye Sankaw ka idée message ye n ye Moptikaw ka message ye donc Bamakɔ kelen dɔrɔn t'a ɲa ye il faut que a ka se ka déplacer maliyɛn bɛɛ ka alhamdulilayi fɔ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ sira min kan n'an continue a kan bon an bɛ sira ɲuman kan gouvernement bɛ sira ɲuman kan n bɛ se k'o de fɔ maliyɛnw bɛɛ. Mohamed Diallo o y'ale ka hakilina ye kosɛbɛ kuma b'i bolo. an bɛ tila ka segin a ma tuguni Bato Marafa n bɛna ɲininkali dɔ tɛnku e la sisan nɔ donc a ye Mohamed Diallo bɔra k'i da to région dɔw la sisan parce que nin wagati laban in na bɛɛ kun ɲɛ jɔlen don Bamakɔ de la donc on a kɛ Bamakɔ ta nɔgɔyara dɔɔni donc région tɔw o fana bɛ lahala jumɛn la nin wagati in na hali n'ale datura la dɔɔni. Bon, bismillah rahman rahim président ye min fɔ o de don toujours parce que kow ye jateminɛ de ye parce que ko mana gɛlɛya cogo cogo min bɛ à l'instant T o de bɛ dilan ne bolo Bamakɔ ta an bɛ se k'a fɔ caman kɛra o la disposition bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa moi je pense que Segu ta fana y'o ye télé la bon yɔrɔ tɔ minnu kan ka taa n'o ye san ka se Moptiw ma olu disposition bɛ ka taa pour que olu fana bɛ se k'u niyɔrɔ sɔrɔ cogo min na parce que an bɛ jamana min kɔnɔ Mali ɲɛ jamanaba ye dɛ Mali ka bon yɛrɛ de fo ka dama tɛmɛ o kumana an bɛ barika da Ala y'an faso de k'a ye fɛn o fɛn mana bɔ a kɔnɔ an bɛ obligé de k'an jɔ a kɔrɔ o kumana disposition minnu bɛ ka ta n'Ala ma basi kɛ o fana k'u hakili latigɛ Bamakɔkaw y'a sɔrɔ cogo min ka wasa ni Ala sɔnna o bɛɛ b'a sɔrɔ ten tɔ n'o tɛ disposition bɛ sen na parce que a fɛn o fɛn bɛ kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye président min ye n'o ye Mohamed Diallo ye olu bɛ ka disposition bɛ ta yɔrɔ kɛnɛ kan pour que nin de bɛ kɛ tan nin de bɛ kɛ tan n'u bɔra yen fana anw fana fɛ yen chaque week-end chaque samedi au niveau du bureau du district CMTR la an bɛ réunion kɛ nin de kɛra tan nin de kɛra tan bon an ye disposition minnu ta pour que mobile fana bɛ boli mɔgɔw kana se ka jɔ baara minnu kɛra kɔnɔ ni gɛlɛya minnu yɛrɛ la an b'olu fɔ minnu kan ka corriger olu bɛ corriger mais minnu ɲana n'olu bɛ continuer wa baara o baara bɛ kɛ président b'a point bɛɛ kɛ k'a bila ka na CMTR ka bureau b'a la u b'a bila ka taa an ka département na n'o ye ministère des transports ye pour que olu fana b'a layɛlɛ a kan ka se yɔrɔ minnu na baara bɛ ka k'o hakilinaw de kɔnɔ. ok basi tɛ docteur Adama o b'a to n bɛ ɲininkali min kɛ e la e maakɔrɔ i bɛ fɛn caman dɔn i yɛrɛ y'a fɔ sa pétrole ko in na nin crise in a ka se ka régler surtout Bamakɔ ta ka se ka régler tan est-ce que balila ko don en si peu de temps nin ka se ka ɲɛnabɔ ta teliya la e bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ. hakilina jigi don kuma fɔlɔ yɔrɔ fɛnɛ don ka bila ne yɛrɛ j'ai été pétrolier aussi il était le président du groupe Petrostock Garban et Gaz du Mali na bureau tun bɛ Bozola n yɛrɛ qui était importateur ayiwa le dépôt de Caille n ka kuma la dépôt de Caille
Petrostock de y'o jɔ ne ka kuma kɔnɔna na les premières heures donc Mali y'a dépôt ba fɔlɔ min jɔ o kɛra Kayi dépôt ye comme dépôt Petrostock de Kayi ayiwa n'i ko an ka fɛn sɔrɔ n'i ka ko i ka baga i bi yɔrɔ ma tali yɔrɔ wala jabani kabi a waati la an y'a f'u ye n ko a ye capacitéw dilan de stockage n'an m'o dilan ni événement nana cun a bɛ kɛ balawu ye awa o waati élection minnu bɛ yen u tun y'a essayer k'a daminɛ mais malheureusement awa kuma de bɛ na ni kuma ye démocratie clé a bɛ tiɲɛ an bolo u y'a bɛɛ lagosi ka bɛɛ se kɔfɛ projet fɛn o fɛn tun bɛ yen n'o kun daminɛna ko ka dépôt dilan Petrostock dépôt Sampana a Sikaso Gao dépôt ne ye nin bɛɛ superviser k'a fɔ ko a ye dépôt dilan nin bɛɛ lajɛlen na ni ko gɔni cunna o y'a sɔrɔ dépôt bɛ yen sécurité bɛ yen mais n'i ma lamɛn a waati la an ko tiɲɛ de kunna bi n y'a fɔ a ye dépôt dilan u tun y'a daminɛ démocratie y'a tiɲɛ o jɔ an bolo mais an bɛ waati min na ko bi an bɛ se k'a fɔ minnu bɛ yan u y'o fiɲɛ ye u bɛ ka kuma lamɛn il faut commencer par les dépôts de sécurité c'est-à-dire fura fila t'a la koyi Burkina o tɛ maire t'u bolo o mun y'a to ni ɲɔgɔn mun sɔrɔ Sénégal u ka yɔrɔba min bɛ yen o ma ko Petrosen fɛn fɛn bɛ don Sénégal a bɛɛ bɛ n'a ye fɔlɔ de Sénégal ka hukumu kɔnɔ u ka yeli kɔnɔ k'a dilan ka sɔrɔ k'a woyo ka se consommateurs ma Burkina Sonabi bɛ yen o ye société nationale de pétrole pétrole fɛn fɛn bɛ don Burkina a bɛ passer olu de fɛ u bɛ dépôt de yɔrɔ bɛɛ. même dépôt t'anw fɛ yen ninnu sera k'u teliya ka se ka nin crise nin bɛɛ prévu il faut être prévoyant ko kura tɛ mugu de f'i ye u ma sɔn k'a kɛ de ka ko kɛra tɛ koyi minnu y'a ta o sɛbɛn ma le plus grand défaut c'est nous les privés a ye ko bɛɛ kɛ politique nana ɲini a la ka état fanga dɔgɔya sinon il y avait à l'époque l'ONAP qui est l'Office national du pétrole ale bara o respect nɔ la ministre bɛ yan bi a b'a kalama ne ye kalo 5 kɛ n bɛ taa yen tagasegin la pour que stock de sécurité u k'o bila en place rapidement u tulo bɛ n na don o don Modibo Maïga il est le conseil technique c'est l'ancien directeur général des douanes du Mali a tulo bɛ n kan na n ye kalo 4 bɔ n bɛ taa tagasegin la ani ministère ni ɲɔgɔn cɛ u ka production ta pour faire le conseil de sécurité là ou qu'a en place au y'a ko di ONAP ma mais ko nana ONAP est structuré au prérogative qu'on double ou ONAP boye ka ONAP sisan avec la personnalité civique avec indépendant oui ka abu yɛrɛ ye u bɛ se ka ladon u yɛrɛ ye u bɛ se ka ko bɛɛ kɛ mais o y'a sɔrɔ le privé a submergé le marché n y'o de fɔ Mali yɛrɛ tɛ militiri kelen bɔ kɔfɛ ka na militiri kelen Mali yɛrɛ t'ale bɔ ka na a bɛɛ privé de bolo fɛn kelen min bɛ yen n'i y'a fɔ ko kɛlɛ kɛ joona o ye droiture ye droiture ye mun ye ni citerne nana douane la k'a to douane la directement u bɛ taa n'a ye station service ka fɛn na droiture a tɛ passer yɔrɔ si fɛ le Mali n'a aucune idée ou t'es faux dans volume là, ou t'es faux contrôle là. Donc le privé a submergé le marché. C'est une clientèle état rébolo a bien pris au tas. Faut même que c'est un élément là, état comme voilà, que c'est une clientèle là. Les clientèles a bien pris les tailles. Malika fiabéni. Tant que nama dépôt on a pour min baby. Quoi de volume de aéroport sera là. Nous avons beaucoup au Europe, Europe, Ka augmenté, Ka Europe,
mais hali bi la capacité c'est infime a tɛ se ka foyi mara min bɛ se ka mɔgɔya Mali ye donc n'u sera ka dépôt jɔ ka yɔrɔ bɛɛ fa bi min y'an sɔrɔ o se ka sɔrɔ ɲɛsin ma. ok baasi tɛ Maga ɲininkali min bɛ tɛnku e la sabula maa minnu bɛ essence san donc avocat de bɛ komi olu kuma da bi bi na mɔgɔw y'u muɲu fo ka na se a nɔgɔyali ma sisan an bɛ se k'a fɔ Bamakɔ ni Mali fan tɔw parce que a tun bɛ fan tɔw fana la mais e yɛrɛ bolo aw ye fɛɛrɛ jumɛn de kɛ maaw fanfɛla la min b'a to maaw bɛ se ka faamuyali kɛ ka se k'a faamuya ka se fo nin niveau la ani a banni na. d'accord alhamdulillah. aw jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye. anw kelen jɔyɔrɔ tɛ dɛ k'a fɔ jamana jɔyɔrɔ kɛra parce que crise effectivement i ka question c'est très important mankan min wulila a bɛ jamana dɔw ci min ye Mali sɔrɔ n'a ye jamana wɛrɛ sɔrɔ a bɛ taa mais an ka chance kɛra fɛn dama dɔw ye sinon dépôt tɛ yen socle de sécurité tɛ yen d'accord o bɛɛ olu tɛ yen ka ban mais mankan wulila faso y'a jɔ a jɔyɔrɔ la kelen premier ministre yɛrɛ wulila a ye problème ta en main maa o maa sen b'a la chauffeur sɔrɔdasi minnu b'a accompagner population minnu ka mugan donna an na on consommateur surtout a b'a la ka privé minnu mina n'a ye ça a été une chance pour nous aussi maa minnu mina n'a ye jɔyɔrɔ min don ka ca la olu bɛ se ka hali pétrole bɔ lahara ka na n'a ye diɲɛ na n'i ye sira d'u ma donc o bɛɛ kɛra anw ka chance ye bɛɛ wulila k'i jɔ chacun a joué sa partition c'est pourquoi donc essence ko man ka feere cogoya wɛrɛ la parce que mɔgɔw y'u ni di cogo min na ka jamana minɛ n'u ni ye a y'a jira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ de bɛ yen o de y'a ko caman bɛɛ koyi mɔgɔ ma n'i sigi i ye sukɛ mugu citɔ ye citerne na chauffeur b'a kɔnɔ non hali ni tɛ maliyɛn ye i bɛ kɛ Mali fɛ hali ni senna taama man di ye i bɛ taama i sen la o de ye consommateur bɛɛ fari faga joona o de y'a to a rankura bɛɛ fɛ parce que mɔgɔw y'a ye k'a fɔ faso transporteur opérateur économique bɛɛ ye ni di cogo min na vraiment ko diyara bɛɛ ye ko bɛnna bɛɛ ma bɛɛ ye ni di hali misiri kɔnɔ dɔw ye kutuba k'a kan n'an bɛ sa an bɛ sa donc a kɛra défi ye o de ye ko teliya joona anw yɛrɛ ka faamuya la bɛɛ ye ni di faamuya dira bɛɛ ma en même temps yɔrɔnin kelen la donc o de la fɛn min dabɔra jamana ka ci a ye jamanadenw yɛrɛ don ɲɔgɔn na ka taa fɛ. ok baasi tɛ Jalo o b'a to n bɛ ɲininkali min tɛnku e la sabula a ko kun fanba Bamakɔ kɔnɔ yan o ɲɛmaya tun bɛ e bolo n'i ye jateminɛ kɛ aw ye fɛɛrɛ jumɛn de sigi sen kan politiki jumɛn de tun b'aw bolo ji jukɔrɔ ka nin ko in sɛnsɛn ka se k'a fɛ fo ka n'a ko nɔgɔya ta sabula i bɔli laban i y'a fɔ ko a ti mɛn bilen k'i tɛ wagati kɔni di ko mɛ a ti mɛn bilen ko nin ko in bɛ tila ka kɛ i n'a fɔ kunun ko ye an bolo bi an bɛ se alhamdulilayi Bamakɔ bi o don mɛ a ye fɛɛrɛ jumɛn de kɛ ji jukɔrɔ sabula fɔlɔ kuma tun ka gɛlɛya aw ma ka fɛn dɔw expliquer bi komi ko nɔgɔyara Bamakɔ kɔnɔ bi i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔla aw bolo de ji jukɔrɔ n'i bɛ se ka ɲɛfɔ sisan min y'a to a ko sera ka nɔgɔya. donc n b'a fɔ aw ka question ninnu na mais n'i kɛra ɲɛmɔgɔ fɛnɛ ye fɛn caman bɛ yen an b'a ta de an b'a fɔ o ma ko décision donc olu fɛnɛ bɛɛ tɛ se ka n'a sigi k'an b'a fɔ parce que aw b'a wele k'a banna a ma ban halisa o parce que a ma ban ni problème nana jamana kɔnɔ problème min nana an b'a ta cogo min na a bɛ problème bɛ régler cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ an bɛ réfléchir o de kan donc a kan ka kɛ cogo min na o bɛ instruction bɛ di n'a b'a fɔ o ma ko chaîne de commandement Mohamed Diallo dɔrɔn fɛnɛ tɛ komi n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na parce que n'a y'a jate minɛ ka daminɛ fo duguma
ka na yɛlɛ fo sanfɛ ne bɛ se ka min fɔ mɔgɔ ye ne tun ye ni n ka mɔgɔ syndicats bɛɛ ani chauffeurs o ye Bamako ye an bɛ a baara kan ka kɛ cogo min na pour que nɔgɔya ka se ka na carburant bɛ se ka di mɔgɔw ma cogo min na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na parce que n bɛna o yɔrɔnin de fɔ an ɲɛna carburant tɛ yen mobilitigiw jɔra sotaramaw bɛ ka kɛ carburant t'u bolo donc problème ba tun posé les mun b'u ka mobili parce que Bamakɔ n'i y'a jateminɛ min bɛ mobili ta ka taa n'a ye ni ka moto ta ka taa olu ka ca ni mun bɛ sotarama ta ye koyi sotarama ta ni se tɛ mun ye foyi t'u ye olu bɛ sotarama ta ni n ko sotarama parce que sotarama de ye Mali déplacement ye bi mobilitigiw ka mobili jɔra mototigiw ka moto jɔra baarakɛyɔrɔbaw mun bɛ yen bi n'u bɛna ka na se o commencera ka na parce que déplacement bɛna kɛ o jɔra donc baara jumɛn kan ka kɛ sisan il faut que an ka baara kɛ pour que baara min bɛ sen na kana jɔ donc anw ye kariw labɔ an ye kari daminɛ ni kari 38 ye an bɛ tila tuma min na kunun n'an ye mɛna opération na jɔ fɔlɔ pour que ka analyser an tun bɛ kari 50 la an ye Bamakɔ ta k'a kɛ Jawɔnale Bamakɔ ka daminɛ Bamakɔ kɔnɔna dɔrɔn tɛ parce que n'i ko k'i bɛ fɛn ye réseau Bamakɔ kɔnɔna la i bɛ sen na Bamakɔ bɛ yan ka taa daminɛ fo Baginda ka taa se para n bɛna cas dɔ fɔ ɲɛna a bɛna baro la an bɔra yan an taara se Sanankɔrɔba an tun bɛ jɔ yen mais Jalakɔrɔbugukaw nana ko mais aw bɛ se ka na Sanankɔrɔba cogo di k'a fɔ a tɛ se anw ma o tora anw tɛ maliyɛn dɔw ye wa a man jan distance don an y'a ye tiɲɛ fana don parce que mɔgɔ bɛ bɔ yen fana ka na Bamakɔ an ko y a pas de problème an ka o plan d'opération na an ye Sanankɔrɔba yɛrɛ baara ka kɛ directement Jalakɔrɔbugu ye donc ka na se Sɛbɛnnikɔrɔ fo Sɛbɛnnikɔrɔ kɔfɛlaw ni Sanankɔrɔbaw ni fɛnw bɛɛ ma ka taa se fo Katima donc jama bɛ bɔ yɔrɔ min na an y'u bɛɛ ta pour que ka se k'u la déplacer donc o de tun ye ko gɛlɛmayɔrɔba ye pour que baara ka se ka continuer gouvernement y'an dɛmɛ o sira kan parce que u ye dɛmɛ mun ta k'a d'a ma u ye station ni fɛnw bila ka di anw ma n bɛ profiteurs ka fɛn na ka foli se fɛn mɔgɔw ma sotarama a ko sotaramaw bɛ mankan kɛ taxitigiw b'a don ta katakataniw fɛnɛ olu bɛɛ b'anw ka zone tun kɔnɔ o fɛnɛ moto taxi o fɛnɛ bɛɛ b'an na a ye carburant d'u ma a y'a fɛn kɛ an ka donc an bɛɛ ɲɛna an sigira Marafara ka mɔgɔw bɛ yen ale Marafara tun bɛ Mali sotarama taxi katakatani ani moto taxi ale b'olu bɛ représenter commission kɔnɔ donc a b'u ka intérêt défendre an ye baara kɛ olu kɔnɔna la ka min bɛ d'an ma an bɛ dɔ di an y'a ye kariw ka ko ka gɛlɛn parce que kariw de ka gɛlɛn n'a bɛɛ u bɛ jama min ta an bɛ tila ka na fɔ n b'a synthèse la u ye mɔgɔ min ta n bɛ se k'a fɔ à toute tête comme ça a ka ca ni mɔgɔ ba 80 ni kalo kelen kɔnɔ donc an y'o ta k'u t'u bila ka t'u ta ka na n'a ye jusqu'à 21h 22h kariw bɛ en marche bɛɛ content na piriko min filɛ nin ye Marafa an mana Marafa n'an ye Marafaw dɛmɛ u ka baara la mais population nana parce que dɛmɛ de don an tun y'u ka kari kɛ 100 ka bɔ ko fo Jalakɔrɔba ka na fo Bamakɔ 100 u ko dɔw y'a yɛrɛ na ko ka ca Bamakɔ kɔnɔna dɔw ko k'olu tɛ se k'a sara an ko problème a bɛ se ka jeli sara donc kari tun bɛ daminɛ 100 fo ka na se 30 ma ni 30 min bɔ ni nana n'i y'a di foyi tɛ f'i ye a b'a minɛ u bɛ tɛmɛ i bɛ don parce que dɛmɛ de don an y'o kɛ ka ban carburant min bɛ na ni gouvernement bɛ se ka min di an ma a bɛ tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an tun don bisiw fana bɛ yen priorité b'u bolo u bɛ na an bɛ station dédiée o kama an bɛ taa bɛɛ bɛ baara kɛ u bɛ na u bɛ jigin ka bɔ baarakɛyɔrɔ u bɛ taa carburant ta pour que sɔgɔma 5h du matin u tun b'u présenter yɔrɔ bɛɛ la ala y'a kɛ o nɔgɔyara an ma o de tun ye opération ye mais a y'a fɔ don min na olu bɛɛ tun tɛ se ka fɔ parce que n'i bɛ mɔgɔw la jugu fana b'aw sen na donc u tulo b'aw la opération fɔlɔ ye Bamakɔ mais an bɛ yɔrɔ min na sisan Bamakɔ dɔrɔn fɛnɛ tɛ parce que anw ye fêtière de ni mana na ne bɛ ordre ta a bɛ yɛlɛ ne ka président national fɛ n'o ye Bani a bɛɛ b'a tɔgɔ mɛn a bɛ f'o ma ko bureau national Marafa yɛ donna a kuma na donc n'a nana ale yɛrɛ tellement Bani yɛrɛ a ko tun b'a ko sɛbɛ ma a y'a ka vice président de délégué ko ka taa sigi ne yɛrɛ kɛrɛfɛ Bamakɔ pour que k'an dɛmɛ parce que ko in ka gɛlɛn ale Gari Bokuma a bɛ y'a tɔgɔ mɛn donc a bɛ bɔ yen ale bɛ na a bɛ tila ka bɔ yen ni fɛn min don n ka foli bɛ madame le ministre ye n y'a fɔ an ɲɛna siɲɛ fɔlɔ na madame le ministre parce que ni mɔgɔ ye ko min kɛ hali i ka ko la i bɛ fo ne t'a dɔn n ma surunya k'a dɔn an ye ɲɔgɔn dɔn nin baara kɔnɔna de la mais a ye min kɛ an b'a dɔn su tɛ tile tɛ sɔgɔmada tɛ fan tɛ anw ka besoin fɛn fɛn bɛ yen n'a nana an b'a wele à n'importe quelle heure a répond à n'importe quelle heure
o kɔni an nana tuma dɔ la ne yɛrɛ min filɛ en tant que responsable n bɛ mun la ka kuma dɔ lase donc an nana se a bɛ layɛlɛn problème min bɛ an b'a bɛɛ résolu voilà donc an ye kurisi ta ka n'o de la an bɛ dan o yɔrɔ la fɔlɔ après comme an bɛ débat la après a tɔ bɛ na. Bokar tiɲɛ don mais ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n ja tigɛlen don fɔlɔ sabula mara fɔ ko alhamdulilayi mais an y'a ye sisan tile filanin na olu ko sɛn b'a fɛ ni gɛlɛya mun tun bɛ yen nin y'a bantɔ ye yala nin ye waati dɔrɔn don wa ou bien badabada don sabula an y'a ye k'a fɔ hali bi aran bɛ yen dɔw b'a fɔ ko essence sɔrɔla mais caman bɛ yen hali a natɔ an ye gros camion jɔjɔlen ko gasoil ma sɔrɔ yala a bɛ se ka nin bɛ se ka faamu cogo di. Bon, bismillah ar-Rahman ar-Rahim fɛ ka min fɔ aw ye ko ko diɲɛ kɔnɔ an bɛ bɔ dɔɔni dɔɔni de gasoil yɛrɛ tun tɛ ye o essence yɛrɛ tun tɛ ye mais bɛɛ kɔni y'a ye essence bɛ fan bɛɛ fɛ sisan mais maintenant gasoil bɛ yen mais gasoil cuncunnen de don gasoil jabe yi da cun ala natɔ an ɲɛ bɛ mɔgɔw la ka taa mais sisan baara de bɛ ka kɛ pour que gasoil bɛ don suffisamment gasoil de bɛ parce que n'i y'a jateminɛ an ka mobiliw la mobili min bɛ gasoil ta o ka ca mobili min bɛ essence ta ye. Voilà, c'est la question que j'allais même parce que i bɛ mobili sɔrɔ a bɛ t'i jɔ ka gasoil 500 ta litre 500 ta yɔrɔ kelen ka litre 200 ta yɔrɔ kelen ka litre i b'a ye gasoil mobili de la ɲɔ ta essence tɛ yen bon an ka sotarama bɛɛ ye gasoil de ye a taxi bɛɛ ye gasoil de ye bon c'est pour cela gasoil demande ka bon ka tɛmɛ essence kan bon maintenant baara de bɛ ka kɛ pour que gasoil ko in kana jɔ pewu i b'a fɔ a bɛ cogo min kɔrɔlen mais baaraw bɛ sen na comme président y'a fɔ cogo min na fɛn dɔw bɛ yen an tɛ se ka n'an sigi k'o bɛɛ détailler plateau kan parce que mɔgɔ i yɛrɛ ka baara gindo dɔw bɛ yen olu bɛɛ tɛ ɲɛfɔ fo n'a kɛra mais bɛɛ kɔni k'i hakili latigɛ ni ala sɔnna a ma an bɔra min na ni ala sɔnna an kɔni tɛ segin o ma. mais gasoil donyɔrɔw de fana ka ca peut-être armée bɛ dɔ ta énergie bɛ dɔ ta gasoil de bɛ utiliser gasoil donyɔrɔ ka ca fan bɛɛ fɛ machine bɛɛ ye gasoil ye groupe mine bɛɛ ye gasoil de ye bon c'est pour vous dire que gasoil tilayɔrɔ de ka ca fo ka dama tɛmɛ mais président y'a fɔ cogo min carburant mana na cogo cogo anw min ye transporteurs ye an ka ministre madame le ministre an b'a fɔ ka barikada a bɛ wuli k'i jɔ de ka carburant ɲini k'a bila an ka bolo kan et puis station de bɛ d'an ma a ye taa nin station na c'est uniquement les véhicules de transport bon ne bolo o foli kan ka kɛ quoi parce que an y'o de fɔ mobili dɔw bɛ yen par exemple mɔgɔ ta mobili ninnu u bɛ mɔgɔ caman de ta bon mɔgɔ min bɛ yen ne bɛ personnel la i kelen n'i ka denbaya moi je pense que priorité kan ka kɛ jama ta mobili de ye bon o de faamuyali nana k'a dɔn k'a fɔ les véhicules commerciaux ni carburant nana fan o fan o ka kɛ prioritaire ye bon ka tila ka station di an tɔgɔ la ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa ta i bɛ taa nin sira de fɛ an ka délégués sigilen bɛ yen polisiw bɛ yen k'o surveiller ni véhicule de transport kɔni don ka tila hali quota min dilen d'u ma an y'a ɲini madame fɛ ka dɔ fara o kan ni min nana plein ka k'e kun pour que n'i bɔra i bɛ se ka tile 2 tile 3 kɛ boli la ka sɔrɔ i ma segin ka na station na. d'accord mais n'a ye faamu sisan o kɔrɔ ye ko ne ka ɲininkali yɔrɔ min na c'est à dire que de crise nin o kɔrɔ ye ko nin ye a bannen ye a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna kɛ tuguni k'a fɔ ko parce que kuma don dɛ c'est à dire que bon an tulo ka bon an b'a ye k'a fɔ ko essence bɛ ko yanni tile 2 tile 3 ko essence bɛ ban ko crise bɛ ban donc ne b'a fɛ k'e yɛrɛ ɲininka en tant que quoi o kɔrɔ ko nin y'a fɛngɛlen wa. bon anw ka faamu na a n'an ka jateminɛ la ala barika la nin ye crise nɔgɔyalen ye nin ye crise nɔgɔyalen ye crise nɔgɔyalen sans problème d'accord docteur comme e ta toujours la ko kɔrɔ i y'a faamu parce que histoire don ka mɔgɔw hakili jigin ko k'a to i ye jɔyɔrɔ min fɛngɛ mais bi docteur an b'a fɛ k'a dɔn sisan gasoil comme n ye question posé essence kun bɔra mais an b'a ye bi gros camion bɛɛ caman de jɔ ko mara b'a to min na gasoil o ka o de bɛ consommer ka tɛmɛ essence kan mais docteur e bɛ se ka mun fɔ est ce que nin ye nin ko nin y'a waati nin wa ou bien nin ye badabada de. yɔrɔ n y'a f'i ye kuma kɔnɔ k'a fɔ ko secteur bɛ privé de bolo citerne a bɛɛ ye privé de ta ye awa maa ka kuma dɔ jɔyɔrɔmɛnɛ de ka ca la kosɛbɛ maa kelen i bɛ se ka citerne 20 30 sɔrɔ a kelen bolo n ko warinɛw de don u b'a san ka n'a ye de o dun bɛ yɔrɔ min na bi u ka capacité la mais fɛn o fɛn dɔn u bɛɛ ka capacité bɛ yen min bɛ se ka to bɛɛ gasoil bɔ ka na n'a ye se ka to o la fiyewu problème tun bɛ sécurité de bolo uniquement c'est un problème sécuritaire ni sécurité tɛ problème tun bɛ yen fɔlɔ wa n ko sécurité ko de nana n'a ye an y'a nin tɛ nin jɛ an y'a nin jɛ nin faamaw dun y'o jɔ yɔrɔ la bi o foli kan ka k'u ye c'est uniquement un problème de sécurité
dabalba ko minnu mana se ka mun na o dɔrɔn de don so denmisɛnnin minnu bɛ yen bi u bɛɛ labɛnnen don hali ko pétrole ba kelen don u bɛ se ka don n'a ye u bɛ taa ko citerne ye stock fana bɛ yen voie minnu bɛ yen bi awa ka bɔ Abidjan ka na yan ka bɔ Sénégal ka na yan bi voie Mauritanie bɛ yen u ka secteur dépôt b'u bolo u bɛ se ka ta ka na n'a ye donc voie ka ca mais voie ba minnu bɛ yen surtout c'est surtout le Sénégal ani la Côte d'Ivoire parce que minnu tun bɛ bɔ Lomé ninnu fɛ o problème cayara kojugu sinon Lomé voie tun bɛ yen Ghana voie tun bɛ yen a bɛ bɔ Ghana ka na Burkina ka na Mali la yan ani Cotonou mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi fo an ka maaw hakili sigi nin bɛɛ la faamaw dɔw jɔ jɔyɔrɔ la minnu bɛ ka nafolo ta ka taa don u hakili sigi ni Ala sɔnna ma a ka nafolo tɛna tiɲɛ ka anw kun to yan bilen problème bɛ o dɔrɔn de la o pour que ka fɛɛrɛ ka taa bitɔni 100 don i b'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ na a tɛ tiɲɛ de n'a bɛ tiɲɛ yɛrɛ kɛ 100 i t'a kɛ 5 ye donc maintenant u dara la k'a fɔ bi faama minnu bɛ yen u y'u jɔ jɔyɔrɔ la k'a fɔ ko sécurité mobili kelen n'a wulila o ɲɛ b'a la fo ka don Mali la u b'u ka force bɛɛ sigi o kan o de y'a to an bɛ se k'a fɔ inchallah an ye min ye kunun an t'o ɲɔgɔn ye bilen n ka kuma b'o yɔrɔ la an ye mun ye kunun an ye min ye kunun kɔnɔ an t'o ɲɔgɔn ye bilen min dabali min tigɛra faamaw fɛ ani opérateur minnu fana u y'u ni di a ma foli bɛ opérateur ye mais chauffeur dun u kɛra k'a don koyi hali ni citerne n'a fɔ ko marifatigi bɛ sira la u bɛ don a kɔnɔ ka na n'a ye parce que bi u dalen don a la u ni d'a ma cogo min na u ni bɛ lakana sini o fana y'a lafiya di chauffeur ma o de y'a to chauffeur kan ka fo kosɛbɛ chauffeur u n'u ɲɛmaaw u kan ka fo u b'u jɔ jɔyɔrɔ la awa o de bɛna an bɛna maga ka kuma la la résilience du peuple malien ils font partie du peuple awa association y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ a bɛ kɛnɛ kan yan ka mɔgɔw ladɔnniya a ye fɛn dɔ Mali la an k'a dɔn k'a fɔ yala solidarité mɔgɔw bɛ yen a b'a lajɛ u bɛ se ka miliyɔn ta ka don dumuni na u bɛ ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ mun nana ye o y'a yira k'a fɔ la résilience puis la solidarité du Mali Mali yɔrɔ de kan ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dugu bɛ o kokoro min bɛ yen olu wulilen o de y'anw muso wa o y'a sɔrɔ fangaw jɔ jɔyɔrɔ la dɛ d'accord awa hali bi an ka dugawu kɛ jamana in ye bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa nka faamaw y'u jɔ jɔyɔrɔ la siɲɛ 12 n bɛ segin o kan olu ka jɔyɔrɔ u ka jɔ o fanga bonyana quoi o fanga bonyana o de y'a lafiya di a minnu ye banbarikɛ walew ye u b'u kɛ u bɛ ka taa yɔrɔ yɛrɛ la bi o jɛlen don d'accord ok oui vas-y ala k'an bɛ sababa ami ala ka dugawu minɛ Bakari donc ɲininkali tɛ donc an bɛna Makan Askoma tiɲɛ don y'a yira k'a bɛ a ye baara caman kɛ mais n'i y'a bi ne sirannen don toujours o ɲininkali la c'est-à-dire bi mun ye essence ko ni fɛnw ye est-ce que nin ye ko nin bannen wa ou bien c'est pour un bon moment et puis an kana sigi crise de carburant ko kan. Merci. Ko banna fɔlɔ n b'a fɔ a banna fɔlɔ c'est quoi parce que a banna fɔlɔ parce que wulikajɔ minnu kɛra u jɔyɔrɔw yera u y'a bɔ dingɛ kɔnɔ mais an kana ɲinɛ dɛ an kana ɲinɛ an kana ɲinɛ cogo di ko joli bɛ kɛ ko a kɛra maa min na docteur b'a fɔ ko kabini kumaja u ye dépôt ko fɔ o yɛrɛ fɔ mais ni dépôt kun bɛ yen n bɛ na ka tɛmɛ mɔgɔw kun tɛ bɔ a kalama absolument mais aujourd'hui a jirala fo jamana de k'a fɔ don min na ko stock national de sécurité jɔlen filɛ o don de anw consommateurs hakilila bɛ se ka tigɛ k'a fɔ min kɛra Mali kɔnɔ o tɛ segin bilen. ne tun na yɔrɔ la n bila don a kɔnɔ kosɛbɛ. parce que sisan n'a fɔra min bɛ taga na o kana feere min bɛ taga na a kana feere min bɛ don debi Mali kɔnɔ a si tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan o donc o kɔrɔ ye ko hali bi parce que
cɛ sa bisa ba kɛ jamana ko ka gɛlɛn koyi n'a fɔra ko an b'an da don o bɛɛ la an ti bɔ parce que tiɲɛ yɛrɛ la nkalon tigɛra maliyɛnw ye tiɲɛ yɛrɛ la nkalon tigɛra maliyɛnw ye cogo di dɛ parce que maliyɛn si kun t'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye maliyɛn fɛn o fɛn ɲininka bɛɛ bɛ ŋana ka ŋana kala n'a fɔra ko dɔgɔkun kelen mana tigɛ ko mali yɛrɛ la ko essence tɛ sɔrɔ bilen mɔgɔw tun bɛ tɛgɛ ta i tulo kɔrɔ donc an bɛ min ɲini sisan pour que anw bɛɛ ka lafiya tiɲɛ don bi wulikajɔw kɛra u nɔ yira mais ɲɛmaaw fana ka wuli k'u jɔ ka ɲɛsigi kɛ ɲɛsigi ye mun ye ka bondow dilan minnu bɛ se ka marali kɛ kalo 3 o b'a hakili sigi réserve quoi voilà o b'a hakili sigi k'a fɔ socle national de sécurité bɛ bondo dɔw dilanlen don kalo 3 hali ni kalangadaw sɔrɔla an bɛ marché n'a ye o b'a hakili sigi o ye hakili sigi yɔrɔ fɔlɔ ye filanan ye mun ye anw ye tile jamana de ye degun min b'anw kan o ye tile degun ye mais fo n ka tile degun in yɛlɛma k'a kɛ nafa de ye fɛn caman bɛ siri mais e m'a ye an b'a fɔ gasoil mɔgɔw b'a fɔ a bɛ taa min na a bɛ taa yan fɛ a bɛ taa yan fɛ courant tɛ yen foyi tɛ yen foyi tɛ yen mais tile bɛ se ka jɔyɔrɔ caman t'o la o an ka hali bi an ka taa vers les énergies renouvelables moto filɛ nin moto caman bɛ se ka bɔ nin gasoil in kan ka kɛ ka solaire bɛ sigi a kan o bɛ charger o bɛ tile ka boli o. mais est-ce que o force b'an na waati in na. jamana min sera ka nin crise in kunbɛn o jamana bɛ se ka fɛn bɛɛ kunbɛn jamana yɛrɛ ye jamana k'a da min ka di ne ko n'a fɔ fɔra mɔgɔ ne bɛna don min na yan plateau kan ko kana mugan sara fɔra ko mɔgɔw k'u ma sɔn kana téléphone bila mais bi a jɔyɔrɔ ma ye wa est-ce que bi maliyɛn bɛ yen min nimisara ka mugan bɔli la donc nous sommes prêts à nous sacrifier pour cette nation. Ok. mais ɲɛmaaw ka sira ɲuman ta ka sira ɲuman don a kɔrɔ tant que sira ɲuman bi ɲɛmaaw bolo maliden ɲumanw tɛ ban mali kɔnɔ. d'accord sani ka taa ɲɛmaaw ka sira ɲuman ta. donc ko sira ɲuman tun tɛ yen quoi. sira ɲuman tun tɛ yen sa a kana ɲɔgɔn na jamana yɛrɛ tun bɛ yan. par exemple misali la. mais n b'a la k'o de f'i ye. a yɛrɛ bolo sira ɲuman bɛ yen sisan de yan. sisan an b'a la ka sira min ta mais ni sira ɲuman tɛ yen a fana ninnu bɛ se ka seereya. caman dingɛ min kɔnɔ dingɛ tun ka dun ye. a kan ka dun de. ni a bɛ dugu ci jamana t'i kun bɔ koyi. d'accord n'i y'a ye tubabuw tulo la ko mali ko banna parce que u yɛrɛ b'a dɔn dingɛ min don mais a jirala k'a fɔ de an sigilen bɛ ka ɲɛ mais hali bi an sigilen don ka ɲɛ tiɲɛ min fɔra an ye ɲɛmaaw fɛ ɲɛmaaw ka continuer ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye u ka tile jamanadenw ye n'o kɛra jamanadenw bɛ sacrifice min kɛ a bɛ k'u la. d'accord président an bɛna i fan fɛ tiɲɛ don parce que a fɛn caman bɛ yen e b'a kalama bon ne ye question de poser mankan ma sisan tiɲɛ don mais n bɛ fɛ ka e yɛrɛ ɲininka n'a kɛra ni fɛɛrɛ bɛ passer bi essence mais a y'a ye k'a fɔ hali an natɔ même a yɛrɛ fana natɔ a ye gros camion jɔjɔlen bon ko gasoil yala est ce que gasoil ko nin a ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ a la. bon n bɛ foli bila ma ka tɔgɔ toujours a ka kuma fɛnw na fɛnw tacogo tɛ kelen ye n bɛ n ka cɛkɔrɔba min fɛn na komi n delila k'a fɔ a ɲɛna cogo min na ani nin n'a fɔra ko chef de sécurité tun bɛ yen o n y'a fɔ an ka émission in na an ka fɛngɛ na parce que nin ko in daminɛna depuis tuma min na n'a ye kaye ko kuma mɛn k'u ye sira tigɛ kaye la ko kaye t'a provisionné depuis o tuma k'o daminɛna an ye kalo kelen wala an ye essence ko na gasoil ko tuma fɔ mais gasoil min bɛ don fɛngɛ gasoil min bɛ consommer hali o tila ko 5 tɛ kɛ consommer essence la. ouais sigiyɔrɔ ka nin a natɔ hali o tila ko 5 tɛ don essence la. gasoil n bɛna a ɲɛfɔ an ɲɛna parce que an mɛnna bɛɛ mɛnna wa essence gasoil ni fɛngɛ don
a soku bɛ soku hali ni ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ soku de sécurité kɔrɔ min ni gɛlɛya wagati nana i bɛ jamanadenw dɛmɛ n'a ye n'u tun bɛ a tun bɛ dépôt kɔnɔ dépôt tun falen don donc maintenant gɛlɛya nana ka an ye kalo dama damani kɛ a foyi tɛ don mais mɔgɔ maliyɛnw ma santi u y'a santi essence la après de gasoil ko nana donc hali ni ye fɛngɛ kɛ an ka dɔ fara dépôt kan ka pour que ka dɔ fara stock de sécurité kan mais problème ye min ye an bɛ état min na bi état de guerre de don n'an ko état de guerre don ka tila ka na ka sira tigɛ pour que fɛn kana don jamana kɔnɔ i ye fɛn fɛn la minɛ k'a bila kɛrɛfɛ i bɛ obligé ka consommer parce que a kɛ kun y'o de fana ye donc n b'o o de fɔ yen na stock de sécurité tun bɛ yen gouvernement tun y'a bila yen a tun bɛ compagnie dɔw bolo a tun bɛ jɔyɔrɔmɛ dɔw bolo mais a utiliser la fo ka taa ban an b'o o stade de kɔnɔ min ye gasoil ye aw b'a dɔn n ye min f'i ɲɛna n k'ala tila ko duuru a tɛ se ka fɛngɛ mali usine bɛɛ a bɛɛ bɛ fɛngɛ ni gasoil de ye donc problème nana kɛ cogo min na usine bɛɛ jɔra dɔw bilara chômage technique la c'est avec cœur serré mais aujourd'hui n b'a fɔ a ɲɛna donc ko bɛɛ ka nɔgɔya cogo min na n bɛ ko kelen dɔrɔn ta fan CMDT bɛ gasoil min consommer énergie t'a consommer CMDT usine kan ka wuli aw wuli ka na u t'a consommer président donc voilà parce que c'est sérieux là dans an bɛ nin bɛɛ la énergie ko mais donc CMDT min filɛ nin ye usine a bɛ min wele ko coton ni mali ka nafa bɛɛ bɛ bɔ a la n'a bɛ dilan ka kɛ fɛn kɛ mais usine mun b'u bolo fɛn min n'u y'a wuli n'a nana ka na kɔrɔ bɛ min consommer nin t'a consommer mais aujourd'hui fɛn bɛɛ usine bɛɛ jɔra a yɛrɛ bɛ na zone usine bɛɛ jɔra mais jamana kɔnɔ o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka to yen ni nafa bɛ ka na dɔɔni dɔɔni il faut que usine ka wuli olu de bɛ mɔgɔ ta olu de bɛ mɔgɔ baara olu de bɛ sara kɛ olu de bɛ na ni richesse ye jamana kɔnɔ donc dɔ ka d'olu ma olu ka priorité o tɛ manamana ko ye o ye fɔlɔ ye filanan n ye min fɔ an ɲɛna CMDT ka problème tɛ malien dɔrɔn c'est tous les monde paysans an ye coton sur Mali premier producteur 600 000 tonnes 700 000 tonnes an bɛ taa kɔrɔ muru ye ta a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛngɛ ka kɛ bali ye ka nana ye an bɛ kɛ premier choix ye ka tila k'a don courant de usine de b'o bɛɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ ni gasoil de o bɛ ta k'a di mobili bɛ taa ta fɔlɔ fo kungo kɔnɔnaw la ka na n'a ye a bɛ transférer mobili bɛ tila k'a ta Bamakɔ yan ka taa n'a ye fo frontière la pour que ka taa bila an ka port kɔnɔ Mali bɛ sɔrɔ k'a feere donc n b'a fɛ k'o dɔn maliyɛnw na o ka se k'a dɔn maintenant an tun bɛ samiya la samiya banna donc baara kuma wulila sɛnɛw banna feerefɛnw nana sisan production min bɛ kɛ ni gasoil ye bɛɛ de mago b'a la usine jɔra usine tɛ se ka to jɔlen donc u fana kan ka dayɛlɛ maintenant comme stock de sécurité de don n tɛ se ka don kuma bɛɛ la jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ yen il faut que u ka tilali kɛ pour que jamana économie kana jɔ population kana jɔ anw dɔrɔn ta ne ka mobili dɔrɔn ta ou bien n ka camion dɔrɔn ta camion boli min fɛ ale ye min fɔ camion kelen n'a y'i jɔ citerne kelen n'a bɛ taa fɛn ta ou bien ka taa doni ta 1200 litres à 1300 litres a kelen b'a de ta citerne kelen ka taa ka doni ta ka segin na 1200 1300 litres a b'a ta an bɛ foli kɛ état ye aw bɛ yan kana parce que jamanadenw état de nana Mali kɔnɔna la anw de ka gasoil da ka nɔgɔn ni bɛɛ ta ye Sénégal ne bɛ taa ta ye c'est plus cher an bɛ taa Sénégal olu de minɛ k'a boli ka na n'a ye an b'a feere 45 olu b'a yɔrɔ fo 60 la sisan u y'a jigin ka bɔ a la ka dɔɔni bɔ a la ka na kɛ 50 n'a kun ka jan ye gouvernement tun bɛ a b'a lajɛ a bɛ guerre la a ka stock carburant min bɛ yen ni carburant n b'a fɔ k'a dɔn douane na carburant dɔrɔn ye 40% ye recette douanière la 40% awɔ des recettes douanières donc olu bɛɛ jɔra donc état ka sɔrɔba min bɛ yen a bɛɛ jɔra don recette la parce que ni carburant tɛ dɔ tɛ wari sɔrɔ o bɛɛ cɛ état bɛ tila ka wari bɔ a yɛrɛ kun pour que an bɛ sanni min kɛ ni ko kɛra dɔrɔmɛ kelen ma fara gasoil kan dɔrɔmɛ kelen ma fara essence kan donc ka wari bɔ a yɛrɛ kun pour que jamanadenw ka to hɛrɛ in kɔnɔ ni ko hɛrɛ kɔnɔ fɛn kana fara o ka gɛlɛya kan tuguni donc o problème bɛ yen an bɛ yan ka résoudre an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ k'a fɔ ko gasoil bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen a bɛ yan ka don répartition de kan ka kɛ équitablement pour que économie ka se ka wuli k'i jɔ i sen kan cogo min na et que usine tigiw min bɛ yen n'u ka usine jɔra
ou ka usine ka se ka démarrer CNDT min be no Mali parce que ça vit comme des personnes toute la zone c'est des millions de personnes 10 millions 15 millions nous ka balo bola au fene ka se ka relancer en bo bara de sirakan ne ko mo bara parce que jamana mo nyamo de be on fene na ambaka kala sumo bo de kan donc doni solution ne gazole manqué mi be c'est vrai be manqué doni c'est normal Malion ka do gazole mi be do kana o ekile an ravitaillement fɔlɔ bɛ mobili ta cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo i bɛ taa i bɛ boli i bɛ taa i b'a charger i bɛ se ka na i bɛ voyage kelen kɛ tuma la voyage 2 kɛ kalo kɔnɔ mais aujourd'hui o tɛ se ka kɛ tuguni parce que gɛlɛya min nana an kan mobili bɛ bɔ yan pour que ka taa Sikaso an bɛ jɔ convoi la Buguni u b'an ta Buguni convoi la pour que tiɲɛli kana don Magali kun ka na se n'an ye Sikaso Kolonjɛba après Kolonjɛba n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka bɔ ka na fo frontière ninnu na Kajana ka sɔrɔ ka bɔ wala i bɛ t'i ka carburant ta n'i seginna ka na tuguni o tile de bɛ yen donc an bɛ taa ni ka segin min na nɔgɔya an ma mais an ka baarakɛlaw an ka sɔrɔdasiw ani an ka finitigiw maintenant u b'o o baara kan pour que an ka ravitaillement ka se ka nɔgɔya n b'a fɛ k'o de fɔ a ɲɛna mɔgɔw k'u hakili sigi gasoil ko problème ka bon kosɛbɛ mais k'a fɔ k'a tɛ a bɛ yen mais dɔ de bɛ yan k'a di bɛɛ ma pour que économie ka lancer mobilitigiw fana ka se ka taa mobili fɛnw ta ka na n'a ye. Mais moi j'ai une question au niveau de Marafa et puis président ani docteur sisan gasoil ni ani essence ni donc o taayɔrɔ tɛ kelen ye wa. A bɛɛ bɛ taa yɔrɔ kelen na. A bɛ taa yɔrɔ kelen mais danfara jumɛn bɛ ko bɔn ko nin ye gasoil ye i y'a faamu bon nin ye essence ye ne ma se k'o yɔrɔ de faamu quoi. Bon a y'i ka question fɔ koɲuman danfara jumɛn ko don e kɛmɛ danfara jumɛn ye. non gasoil parce que ale ne y'a fɔ yɔrɔ min na essence bɔra bɛɛ girinna ka na mais k'a ye k'a fɔ ko mobili caman bɛ yen an bɛɛ bɛ gasoil de kan mais gasoil bɛ se ka u bɛ taa ta yɔrɔ min na manque de bɛ an bɛ se gasoil de tɛ sɔrɔ la. Bon, mi jaabi sisan n'o de f'i ɲɛna gasoil min filɛ gasoil to mɔgɔ ni essence besoin de essence tɛ dɔwɛrɛ ye mobili ani moto ani mɔgɔ ka personnel sinon a ko tɔ bɛ équipement giriman bɛ a tɔ bɛ gasoil de n y'a f'i ye n ko hali n'i y'a kɛ a tila ko 5 gasoil tila ko 5 o tɛ kɛ don essence la. Pourquoi ne pas faire plus de commandes plus de commandes sur le gasoil et puis par rapport à l'essence aussi fait. Maintenant an b'a ale min na sisan komi gɛlɛya nana an bɛ répartition kɛ parce que n'i y'a jateminɛ fɛnɛ ka na da mototigiw ni mobilitigiw ka déplacement ni fɛn o fɛn jamana fɛnɛ kɔnɔ jamanadenw i b'u bila hɛrɛ la olu de ka ca gasoil tigiw ni opérateur économique ye n'i nana ni fɛngɛ ye n'i bɛ décision ta komi n y'a fɔ kuma bɛɛ tɛ se k'a fɔ i bɛ solution de ɲini bala i bɛ choix kɛ pour que ka na ni nɔgɔya ye bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na après dɔɔni aw bɛ avancer ka crise min na k'a kɛlɛ ka se ka gagner. Donc tu voulais ajouter oui tu as compris ce que je voulais dire. Stock bɛ yen o. Docteur e ko ko stock bɛ yen. n'a ka f'i ye isa dilayɔrɔ t'an bolo koyi. minnu bɛ yen ne k'a f'i ye k'a fɔ état tɛ communiqué ko a bɛ privé de bolo n'u y'a commandé sisan n'a nana Abidjan n'a bɔra bateau kɔnɔ a bɛ na Gestos la o ye yɔrɔ ye n'u ka pétrole mara yɔrɔ ye ka sɔrɔ n bɛ pétrole kan bɛɛ bɛ tɛmɛ o sira kan hali o sira kelen de don awa pétrole de bɛ o gérer Gestos o ye stock ye n'i b'a commandé n'a bɔra yen a bɛ na jigin i bɛ Gestos fɛrɛ sara i bɛ ka fɛn b'a kɔnɔ stock min bɛ yen bi a bɛ Mali la bɛ fo siɲɛ 10 stock bɛ yen koyi. Docteur bɛnale bi wulajan na sun na i bɛ kuma fɔra nin a donc c'est que n b'a fɛ i k'a don a détail kɔnɔ a bɛ se ka Mali labɔ fo siɲɛ 2. a bɛ c'est à dire min bɛ denmisɛnninw bolo bi jikɔrɔma denmisɛnninw bolo impétrateur bolo bi ni sirako tɛ ni sirako problème insécurité ko tɛ wa solution bɛ ka sɔrɔ o la bi o la n y'a fɔ n ko bi waati na tɛ yen na n ko crise ko tɛna ye Mali kɔnɔ o. I y'a fɔ. a bɛ sisan dɔrɔn chargement de don citerne n ko wari de don i b'i ta ni ka citerne ye awa cheminement de o de ka suma dɔɔni parce que ni sɛbɛn bɔra yan o bɛ taa convoi de b'a conduire fo frontière la o convoi o bɛ taa charger o fɔ convoi kelen b'a don dɔɔni ka na o tɛ ko tali ye koyi mais citerne fɛn o fɛn a bɛɛ privé o de ka citerne ye ou bien a nafa b'u bolo a sɔrɔ fana bɛ Abidjan a bɛ Sénégal a bɛ Mauritanie a bɛ Maliyɛnw de ta ye
ni mena bateau la e ba blasta ko va tata ko malon de tadu d'accord mano bi se ka fɛn b'a fɛ na ka fɛn dɔ d'i ma pour que ka idée dɔ sɔrɔ i ye question posé pour ka bana n bɛ dan masala dɔn dɔrɔn ma douane directeur ye kuma dɔ fɔ o don in na n'a mɛn télé la a ko citerne 300 de jenina voilà n b'a fɛ seulement mathématiquement statistiquement a ka se k'a dɔn perte min de don citerne kelen ça fait 120 millions à dédonnement dédonné TTC carburant min b'a kɔnɔ il faut compter entre 25-30 millions ça dépend i bɛ produit mun ta n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn million 100 ni million 50 million 50 million 100 ni million 60 ka douane ka fɛnw fara kan n'i y'o ta k'o multiplier par 300 ni kalo 2 ni kalo 3 min kɔnɔna la Mali gouvernement ani privé ani banque parce que an ka foli bila banque ko ni bɛɛ kɔfɛ bi an ka mettre la kana émission bɛ ka d'a ma banque y'u jɔ o jɔyɔrɔ de la bi olu de bɛ produit san olu de bɛ mobili san k'a di anw ma olu de b'a financer ka na n'a ye donc n'i y'o 300 in dɔrɔn lajɛ min jenina a ka ca ni 50 milliards ye perte ni tile 7 kɔnɔ donc 50 milliards o de tununa taara fɛn fɛ assurance cité min b'a sara parce que on est en période de guerre donc bɛɛ b'i sigi gouvernement de kɔfɛ période de guerre la n'i ka fɛn tiɲɛna ni assurance min b'a ta o t'a la donc o 300 min n'i y'a évaluer a ka ca n'o ye ne yɛrɛ b'a dɔn bon ou bien ni fɛn dɔ nana 50 milliards donc o 50 milliards ni mana ba n'an ka ɲɛmɔgɔ fɛnɛ bɛ minɛ n'an bɛ baara min fɛnɛ kɛ il faut que an ka baara organiser pour que perte min kɛra an kana continuer parce que n'an continue n'o fɛnɛ ma a bɛ gɛlɛya bɛɛ bolo d'accord voilà n b'a fɛ k'o de attiration tirer comme il veut commander bon ok parce que donc we permettre ka ɲininkali min kɛ e la mara fa aw minnu ye chauffeur ye chauffeur an y'a ye k'a fɔ o ni gouvernement sigira ka fɔ ka bɛn kɛ ko dɔw la kuma caman tɛmɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ hali ni aw da ma t'o la mais sisan ni occasion ye est ce que kumakan minnu tɛmɛra aw ni ɲɛmɔgɔw cɛ jamana ɲɛmɔgɔw cɛ sini ɲɛsigi bɛ chauffeur ye a ko la wa ko kura yera chauffeur ka ko la wa don n'a nataw kɔnɔna na bi bi in na an bɛ se ka chauffeur bɛ se k'u disi gosi ni jumɛn ye min bɛna kɛ wasa ye u yɛrɛ ma u ka baara kɔnɔna na. bon bisimilahi rahmani rahim chauffeur b'u disi gosi ni fɛn camanba de ye bi k'a sababu kɛ mun ye parce que adamaden f'i ka bila i kunna san wɛrɛ su mɔgɔ min bɛ sa san wɛrɛ o tɛ sa ɲinan dɛ. ala ye minnu to a la ala de y'u ka latigɛ kɛ ka bɛn ne ma hali ni nin kun tɛ k'u to a la saya man jugu mais jɔn man kɔ o de ka gɛlɛn an bɛ gouvernement fo bi k'u barikada ka da mun kan parce que premier ministre y'an wele mais a sababu y'an yɛrɛ ka ministre tutelle ye n'o ye ministre de transport ani ministre de la fonction publique olu ka cɛsiri kɔnɔna la ka yira k'a fɔ chauffeur minnu ni ala y'u ka kasara kɛ nin ye u taara ka denw de t'u kɔfɛ u taara ka musow de t'u kɔfɛ u taara ka denbaya de t'u kɔfɛ o sababu kana den minnu bɛ yen ni denmisɛnninw don ani premier ministre ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la n'o ye layidu ta n ye papier bɛ na papier bɛ ka ɲɛnabɔ papier bɛ k'o denw na k'u bila pipiw fɛ sɔrɔdasi minnu bɛ to kɛlɛyɔrɔ la olu denw chauffeur den bɛ kɛ i b'a fɔ sɔrɔdasiw denw gouvernement b'a jɔ n'u ye fo ka to s'u ka mɔgɔya ma. mais ça c'est une très bonne nouvelle. ani gouvernement o papier de kɛ ka siɲɛ k'a di syndicat ma o kɔfɛ u tilara ka layidu min ta minnu bɛ yen n'u kɛra banabaatɔw ye u ka furakɛli o ta en charge i ye n faamuya ANAM fɛ o fana kɔfɛ minnu bɛ yen n'u kɛra lujuratɔw ye k'olu fana ka prise en charge kɛ bon ne bolo o ye fɛnba ye fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ jamana ko in na fɔlɔ o kumana an bɛ gouvernement fo ka gouvernement barikada n'o ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye chauffeur ka convention collectif ye kumaɲɔgɔnya kɔnɔna la a yirara k'a fɔ yanni mois de décembre in ka sa an bɛna forum dɔ kɛ ka chauffeur wele ka mobilitigiw wele tous les parties prenantes an bɛɛ bɛna sigi ka kuma pour que fɛn min bɛ bɔ o kɔnɔ chauffeur ka hakɛ bɛ se ka latanga cogo min patron bolo o baara fana bɛ k'o kɔnɔna la bon ne bolo bi nisɔndiyabagatɔ n'i ko a ka tasuma faga n'a nunji m'a faga dafiɲɛ b'a faga parce que gɛlɛya dɔw bɛ yen mais gɛlɛya in kɔnɔ ala bɛ hɛrɛ dɔ d'i ma a kɔnɔ ne bolo o kɛra chauffeur ta ye nin ko la dɔwɛrɛ t'an bolo ka gouvernement fo k'u barikada ka ɲɛmɔgɔw fo n'o ye CMTR ye ka tila ka ministre fo n'o ye an ka ministre tutelle ye n'o ye madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ye ka tila ka fonction publique ministre n'o ye Fasun Kulubali ye ani premier ministre k'u bɛɛ lajɛlen fo alayhi salatu wa salam. ok parce que docteur donc e bɔra ka chauffeur fɛɛrɛ min lati
tigɛra u ye sisan nɔ sabula n'i ma fili nin tɔ kun bɛ e ka laɲini kɔnɔna na a ko i ye kɛlɛ min kɛ depuis kuma jan parce que i ye min fɔ stock ko la donc n'i ma fili chauffeur fana ka laɲini dɔ kuma kɔnɔ e bɛ nin minɛ bolo jumɛn kɔnɔna na. ayiwa minnu fɔra an ɲɛna bi a bɛ hakili sigi fa bɛɛ fɛ bɛɛ n'i ka dɔnniya don ayiwa ɲɔgɔn y'a min fɔ taabolo kɔnɔ ayiwa a bɛɛ ye hakilisigi kumaw de fɔli ye marifa nana min fɔ nin ye o ni gouvernement ye bɛnkan min kɛ nin ye ko fɔlɔ de ye mali la min ɲɛ ma se ka kɛ o tɛ faamaw kan ka fɔ de o jɔyɔrɔ la c'est à dire hali bi faamaw de y'u jɔ o jɔyɔrɔ la de koyi awa maa min bɛ to kɛlɛbolo kan n'o ye min ye arme ta kama ka ni di ye soldat je vais mourir un chauffeur ils ont pris comme un soldat ou un chauffeur t'a n'a fɔ sɔrɔsi bi a fana binna kɛlɛsira de kan olu kɔrɔ k'o sabati o ye ko kura ye koyi o de y'a to n ko an sɛbɛnlen don kumakan yɛrɛ hali anw minnu ye consommateurs ye ka u ka intérêt défend anw bolo hɛrɛbadenw bi o de y'a to n bɛ kɛnɛ in kan n bɛ jama fo o tiɲɛ ye mais hali bi foli faamaba an ka da faamaw kan o jɔrɔ jɔyɔrɔ la ayiwa mais fo anw yɛrɛ fana ka jan jɔyɔrɔ la koyi n'i ko faama ale dɔrɔn tɛ koyi c'est le peuple coup fɛn o fɛn ça dépend du peuple a tiɲɛ c'est le peuple maga ma fɔ yan essence ko mun y'a tiɲɛ e bɛ taa bidɔnni ta ka taa fa kɛmɛ ni bi duuru ka taa feere 1000 jɛn n'a tiɲɛ donc fo an ka juru de yɛlɛma donc dɔ bɛ ɲa a bɛ ɲa cɛlakaw la faamaw ye jɔyɔrɔ la fo anw fana ka kɛ adamaden de ka fɔ an bɛɛ an yɛrɛ de ye faama mun b'an kunna an b'a yɛrɛ de ye koyi an bɛ baara min kɛ an b'a k'an yɛrɛ de ye fɔlɔ n'an y'a dilan ka ɲa a bɛ ɲa olu bolo d'accord. ok parce que donc Fofana chauffeur ka nin ko i b'a minɛ bolo jumɛn kɔnɔ. bon alhamdulillah chauffeur ka nin ko in i y'o de fɔ ko ni ɲɛmaaw jɔra kɔmaw bɛ jɔ c'est à dire kabiri kuma daminɛ na ko ten tɔ quoi c'est à dire jamana ɲɛmaaw n'u jɔra ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye kɔmɔgɔw bɛ jɔ chauffeur y'u ni di u y'u ni di jamana ma jamana dɔ mais bi minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la u y'a jira k'a fɔ ko bon d'accord an bɛ sini ɲɛsigi k'a ye o de la n ko jamanaba bɛɛ bɛ jɔ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya in kɛra mais hɛrɛ caman bɔra gɛlɛya in kɔnɔ u y'a dabɔ n ka jamana dafirili kama mais fɛn bɔra ni hɛrɛ caman ye k'a fɔ chauffeur daba min sera accident na fu o ka ca o min dɛsɛlen dalen don o ka ca o mais bi sira bɛ se ka sɔrɔ ka chauffeur ta ni gariburanko in dɔrɔn tɛ dɛ ni gariburanko in kɔfɛ k'a dɔn baara dɔw risque de b'a la donc u bɛ ta en charge cogo di olu yɛrɛ bɛ don cogo di fɛngɛ chauffeur paradis k'a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn donc sini ma e dɛsɛra i b'i ka sara sɔrɔ fɛn y'i sɔrɔ i b'a dɔn i bɛ furakɛ cogo min na parce que ni ko dɔw ma kɛ ko dɔw ti dɔn donc jamana y'a jɔ ka sira min ta komi a fɔra ko kuma tɔ bɛ kɔfɛ sigikafɔba la vraiment ne bɛ fɛ nin daminɛ a ka s'a dan na d'accord voilà ok basi tɛ Jalo kɔrɔfɔ kɔnɔna na i y'a fɔ ko c'est vrai a bɛna se région na bi na hali n'a sɔrɔ Bamakɔ n'a lamini n'a a nɔgɔndugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen kɔni wasalen don tajiko la nin wagatinin na région san Kucala Segu ani Mopti olu ka lahala bɛ wagati cogo jumɛn na nin wagatinin na ani fɛɛrɛ jumɛn de bɛna kɛ min b'a to Bamakɔ n'a a nɔgɔndugu lafiyara cogoya min na olu fana bɛ se ka lafiya o wagati jumɛn fana kɔnɔ.
Bon, il tient au café, comme il y a un chauffeur de comment de fond, parce que déjà, mais c'est Ah, vous savez, parce qu'il y a un remous tout problème pas là. Le gouvernement est bon transporteur et c'est mon parce qu'il y a barakela na et kasara soro donc faut le aider quand le gouvernement n'a qu'à chauffeur ou ta convention ta coup de mais pour que ce qui nous fait encore a un problème de rebo transporteur ou c'est bon. Je te coupe pas la parole là. Est-ce qu'on peut estimer chauffeur à quel comme il y a pour douane directeur ko 300 citernes il y a pour moi mais est-ce quoi chauffeur à quel ni tout là c'est trop, non? Bon, je n'ai pas encore les. Voilà, je n'ai pas. Voilà. D'accord. Mais comme il faut comment c'est la famille économie de Fodron pour la c'est la famille incident et war mi minatien war mi tiana mo ko ga c'est ka donc comment c'est là. Donc le gouvernement en démo c'est là ça a été une bonne chose. Ay do rek moni de bon on référence on parce que ni ga barakela fanga na e kasara soro e ka jona Congo. Donc le gouvernement demande faut le gouvernement a convention signer et tout mais on a fait tout le type là a appuyé et puis ça a été une très bonne chose. Ye kuma mi famille carburant seli fenga nuna comme kuma be kuma be nya fo na kuma do be am fenga bara adam nana ero ni CMDT ta fo yana sisa CMDT te bomo ko doro yo bomo ko rek na usine pleine be a to be ay papier lendo fa be région be kono surtout les grandes régions Kay Sikasso Ségou et Koulikoro Koutiala la région de Koupaskou gara fenga région ça ne Bougouni. Mais ni pour que nous carabita déjà à ma région là crise boliro là maintenant disposition nous ganga ke kana nous baisser parce que moi nous t'a fait un produit le cadeau à kana en fait en amont mani takata ni c'est 6 ans donc il faut les bousiller de kama kono donc alors le gars kan no ya minga ke avec amolo de là donc et puis d'abord be fengalo habilité lendo ka former sécurité sera là franchement parler au doute ne ka baray mais hakli borde do amon ba fon beyana comme gazole ta ore fo kana galeauma et maintenant même si t'es bon même que le faire mais consommer peut-être il va faut 3 fois 4 fois énergie on a commandé ah minimum la consommation avec minimum d'aile na 100 fois ka ba la min d'aile na buguni avec d'aile ni fin finana ou que la consommation c'est 3 fois 4 fois 5 fois la consommation d'énergie. Donc c'est pour vous dire que jamana côté il y a même mindrona fin chama ba kono quoi et que les flammes nous fait avec gazole ko kuma ni refo la gazole ko solution mi na ngina la solution be nga sura la parce que abeba kala masisa mali pour la anga conteneur bafla banani debe sumolo be nga so ya kasi au régionalisé donc au fait ya na ma crise voilà on a les non be port be kono donc ana amé gouvernement ni transporteur ni commerçant amé ñayini de la pour que ni fin ni même parce que amé de décembre là je crois que vers février mars au février déjà donc il faut que sumolo font casser cadeau et que gelea kana ke parce que gouvernement ka problème gelea kana ke peru kana yele ora to parce ni gazole ni carburant to ka yele 600 dron fembe bele donc gouvernement be la partie de ke ka fembe maintenir pour que na kana yele ambo barala ne ay do fa yana kay fait nda kayo ah bon que ne ba fait nteu carburant nteu sika chauffeur nteu anga mo lutte ne bo sika so kata fo burkina kata anga karu anga camion kata burkina kata carburant nga solo kana ba mako mais bi sika so alhamdulillah kay alhamdulillah kiyeba aujourd'hui alhamdulillah donc mina mo be mi fo na parce que nous bête c'est ka fo kenaka donc à terme peut-être kita abetokana mais mais tiel et gelea mimbe on fait on dit kita ka on fait mais abena les doni on be barak c'est di bara de be ka segment be kono donc wala to ma fa ka jamana dum hakilu lasiki donc ko tan wala gelea be mais ka fo ko no si gelea kenyo no mena am se ka gelea no so mais gelea ba mi nana on a teke tuguni et les gens tombent fin fait be carburant minata bela doni abena ka donner disposition talendo et que nafa fana bena sou fana ma ou be gelea mi wona be ba kono et Bamako fana aben no ya mi ke carburant mi be ne Bamako na be na gasoil mi be angani la yini e folo kata minan to ta ka sumolo préparer ka mo fana préparer anga to ka to kono donc o be de préparer le d'accord bogare korofo nyina donc mabena
Magan Fofana, voilà, l'ASCOMA. C'est vrai, bi, en nous sommes déjà nous. Parce que nous avons madame Nena, nous avons une crise ban bekera, mais ama asma bangabe. Mais il y a une fois, à fond be asuma appela. Donc, mais à bibinda, mais kumaga chere dima. Donc maintenant c'est ça. Et qui va faire moudo kanga ke solution nous le be à rebulu askuma. Mais là pour ga be malien be c'est qu'à lafia. Ni carré. D'accord, alhamdulillah. Diallo ko nogoya balaka ke effectivement nogoya balaka ke ambe seguni taw kono amba ala delu ka nogoya ke mais ka fo asko ma de bina ko kuraka ke fola non ma foti ko kuraka ke tuguduma parce que pour que ka fo ka bolo ele bo ko bolo minun dara olu manobo c'est-à-dire mesure minun tara chien yɛrɛ la o résultat bɔra yɔrɔden kelen d'accord donc an bɛ min ɲini hali bi an ka zizi o mesure kan bolojigi kana kɛ ok surveillance minnu bɛ yen u ka continuer toujours bɛɛ k'i ka baara kɛ toujours an kana ɲina ok voilà merci beaucoup docteur voilà donc ko waati min dira ma sira en quelques secondes solution jumɛn de b'e bolo nin ko nin kana fɛngɛ tuguni ayiwa kuma fɔlenkɔrɔtɔ ye yɛlɛma ye n bɛ segin kuma kelen kan awa on ka nous an ka capacité k'an yɛrɛ ta ye on ka nous approprier nos propres capacités de stockage fura si t'a la ni litiri kelen fɛn bɛ don a ka don fanga ka hukumu kɔnɔ o y'a min société ba min bɛ yen bi n'o OMAP u ka personnalité d'a ma ka nafolo ɲini ka d'a ma o ka dépôt sigi yɔrɔ bɛɛ litiri fɛn fɛn bɛ don a bɛ don fanga de ka hukumu kɔnɔ n'o kɛra sɔrɔ bɛ sidɔn awa nafa fana bɛ na juru bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ se k'o sɔrɔ bilen o de y'a to n ko tɔw ye mun ta Dakar y'a kɛ Burkina y'a kɛ Niger y'a kɛ Benin y'a kɛ an fana ka sago ma bari n'an donn'o kɔnɔ a tɛ mali sisan na. Merci beaucoup. Ne Baraji. D'accord. Barafa. Tu juste quelques secondes voilà. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim dawra tane bolo ka foli kɛ mais kan sinsin yɔrɔ min ka kosɛbɛ disposition minnu talen don comme n ko debatɛriw y'a ɲɛfɔ cogo min na n'i y'a ye kuma caman ma k'a la parce que disposition minnu tara u ye nafa de kɛ an ko disposition maintenue mais a ka renforcer n'o renforcera dɔrɔn a ka ca ala fɛ an bɔra min kɔnɔ an tɛ se k'a kɔnɔ mais n'o fana bɔra yen nɔ n bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔ ye ka gouvernement fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka département n'o ye ministère des transports ye ani fonction publique ye k'u fo k'u barikada ka SEMTER fo ka syndicat bɛɛ lajɛlen fo mobili baara syndicat bɛɛ lajɛlen mobili baarakɛbaga bɛɛ ka bɛɛ fo ka maliyɛnw fo u ka résilience la halisa ala ka dɔ fara résilience kan mais an ka kuma ɲɔgɔnya o de kana tigɛ communication parce que fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ kuma t'anw bolo ka sirifila fo quoi et puis Bokele i ni Wilfred n'an k'an baw fo an bɛ dɔ bɔ baraji la quoi merci n'an k'an baw fo parce que ala ka fɛn min kɛ jamana in kɔnɔ ala b'a kalama dɛ ala b'a kalama population anw bɔ o bɔ yan mɔgɔw b'an bolo diɲɛ fan 14 u b'an wele karisa a taara fɛn min fɔ a bɛ tan communication de ye fɛn bɛɛ base ye ni communication échouera dɔrɔn c'est fini o kumana a ka continuer communication fɛ gouvernement fana ka continuer kuma ɲɔgɔnya fɛ pour que an bɛ fɛn min kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ ni Mali tɛ ani maliyɛnw ka barika ani ala bɛ Mali fɛ nin kɛra yɔrɔ yɔrɔ la a bɛ problème sɔrɔ mais halisa ala ka jamana wuli ka jɔ merci beaucoup monsieur Diallo voilà bon ne kɔni ne ka foli bɛ bɛɛ ye parce que même ni maliyɛnw fɛ an ye mun kɛ an ka continuer an ka muɲu kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ ban o tɛ dɛ gɛlɛya dɔ bɛ yen mais min ka tun ka gɛlɛn kosɛbɛ an tɛmɛn'o yɔrɔ kan an k'an ka autorité u bɛ kuma min mɛn c'est à dire aw ka média officiels réseaux sociaux ko ninnu an k'olu to yen média étranger ninnu mɔgɔw bɛ min fɔ u ka d'u yɛrɛ ye an k'an ka autorité lamɛn ani an ka média officiels la an ka dɔw la ni baara min filɛ nin ye dans quelque temps fɛn dɔ bɛ yen dɔn min taara min lasigi la dans quelque temps
an bɛna ɲina nin kɔ a bɛ dɔn Mali la Zana la. D'accord. Vraiment bɛ foli bɛ bɛɛ ye. Ok, merci beaucoup. Boubacar, kɔrɔfɔ tɛ. Vraiment on salue monsieur Marafa Touré. Vraiment Marafa i ni ce. An mako mana jɔ la waati waati tu es disponible. Merci beaucoup. Docteur Adama Traoré, vraiment merci beaucoup. I ni ce. Voilà. Ne nali ma nɔgɔ dɛ. Voilà, Baka vraiment vraiment merci. Voilà, donc vraiment voilà merci. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ taa Serifula direction Bala. An b'u bɛɛ lajɛlen fo. N'a bɔra yen an bɛ na Moribabugu yan. Donc maintenant réalisation an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment k'u ye baara min kɛ baara ɲɛna. Image ni son bɛɛ vraiment merci. Donc vraiment an tɛ wuli n'an ma mɔgɔ mun y'an kanu su ni tile. An bɛ taa Traoré Mamadou Mori Abidjan an ma ɲinalen kɔ. Docteur Madani Diallo an b'ale fana fo. Mamadou Samake di Sam Jema an b'a fo. Amadou Dadje Sangare an b'ale fana fo. Baba Thiam Hippodrome le patriarche Mamadou Nama Keita an b'ale fo. Bema Keita national Kenyeba an b'ale fana fo. La police de Buguni Abdou Karim Bagayoro an b'ale fo Baga. Donc commissaire Kadiana. Donc police mun bɛ Kadiana an b'u fana fo. Bakari Jara. Donc madame Djengne Assa Konta an b'ale fo. Ani Abou Dotro an b'ale fo. K'a kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madan Aïdara. Donc an ma ɲinɛ a ka ministre kɔ. Vraiment mun y'a bolo ka jɔ an b'o yira télé ni fɛn bɛɛ la. Vraiment madame le ministre en fonction publique an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment ka kuma kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madan Aïdara. An b'a fo hali bi Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala k'an mɛn an kɔrɔ. An fɛn o fɛn min nana yan vraiment an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Ni Ala m'an ka jɔnya jira n na dimanche wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan. Merci beaucoup, merci. A k'an bɛn.